Ondu TV Jabarani filɛbagaw ani Mifa production filɛbagaw an ka foli b'aw ye. Aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ nin y'o sigilen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sheikh Bukadari Magasuba a y'aw bisimila. Bi an ka bakurubaw la fɛn min ye farafinna dolantanaw ni a bɛ fɔ a ma ko CHAN olu tɔgɔla dolantan min bɛna kɛ Aligérikaw fɛ yen n'a kan ka daminɛ ni janvier kalo tile 13 Mali bɛ o kɛnɛ kan an bɛna an da don o kunkun n'a ɲɛɲɛ la k'o ɲɛfɔw ye. N'o tɛmɛna fɛn min ye an ka musolakaw ka championnat ye olu ka tile 4nan jaabiw sɔrɔla fo ka se fɛn min u ka jɔyɔrɔko ye olu b'an bolokɔrɔ yan an bɛna an da don o la. Stade Malien de Bamako ale ye dege karamɔgɔ kura sɔrɔ dege karamɔgɔ mun ni a bɛ ka bɔ Ivoirien fɛ ka na an bɛna an da don o fɛnɛ la. N'an bɔra ye an bɛ taga fɛn min ye Europe jamanaw ani diɲɛ kurukara jamanaw fo ka se anw ka égliw fɛnɛ ka kunnafoniw na an bɛna o da u tulo kan ni ne ye anw donkan ye bi aw dangana. I n'a fɔ kuma daminɛ la an kun ye a fɔ cogo min na CHAN ale ye coupe ye Confédération africaine de football ale ye jɔnjɔn mun da farafinna balontanna minnu bɛ so n'a bɛ fɔ ma ko sodenw ni a bɛ fɔ ma ko joueurs locaux olu tɔgɔ la CHAN ni an b'a fɔ ɲinan ta ale kan ka kɛ Aligérikaw fɛ yen n'i ye a jate minɛ Aligérikaw fɛ yen nɔ poule sigira ka ban poule minnu kɔnɔna na an b'a fɔ poule A la i bɛ Aligérie sɔrɔ yen i bɛ Éthiopie sɔrɔ yen i bɛ Libye sɔrɔ yen i bɛ Mozambique fɛnɛ sɔrɔ yen poule B la RDC bɛ yen Côte d'Ivoire bɛ yen Sénégal bɛ yen Ouganda bɛ yen fɛn min ye poule C i bɛ Ghana sɔrɔ yen nɔ i bɛ Madagascar sɔrɔ i bɛ Maroc sɔrɔ i bɛ Soudan sɔrɔ yen poule D Angola bɛ yen anw yɛrɛ bɛ yen nɔ ba Maliba ani Mauritanie fɛn min ye poule E la i bɛ Cameroun Congo ani Niger olu bɛ yen nɔ an b'a fɔ nin jɔnjɔn nin yɛrɛ a balontanw kan k'a daminɛ fɛn min ye nin kalo tile 13 a bɛ taga ban fɛn min ye février kalo tile 4 an b'a fɔ laban mun kɛra Camerounkaw fɛ yen nɔ ba Maliba ale sera ka i jɔ a jɔyɔrɔ la yen kosɛbɛ sabula an tagara fo final la fɛn min ye Marokukaw ye olu de ye sebaya sɔrɔ an kan an bɛ dugawu kɛ an ka égliw Ala ka u jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ. An bɛ to CHAN kɔnɔna na fɛn min ye a labɛnw ye nin wagati na Mali ka dege karamɔgɔ dɔ ye nu jan ye a n'a a ka cɛden 26 u bɛ Tunisikaw fɛ yen n'i y'a jate minɛ u bɛna labɛn mun kɛ Tunisikaw fɛ yen u kan ka match amicaux damadɔ kɛ olu kɔnɔna na an b'a fɔ dimanche n'o kan ka bɛn janvier kalo tile 23 ma fɛn min ye stade Djemali ye nɛgɛ kaɲɛ 15 wagatiw la Mali ale ni Uganda bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'o tɛmɛna tarata don n'o bɛ bɛn janvier kalo tile 10 ma fɛn min ye stade Bo Ali Lahour la nɛgɛ kaɲɛ 15 wagatiw la Mali ale ni Congo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye RDC ye a bɛ kuncɛ juma don n'o kan ka bɛn janvier kalo tile 13 yɛrɛ ma fɛn min ye stade privé de Sousse la an ka samatasɛgɛw sodenw olu ni Espoir sportif de Sousse olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wa an b'a fɔ aw ɲɛna aw ka dɔn k'a fɔ fɛn min ye an ka égliw ye olu ka dolantan fɔlɔ o kan ka bɛn tɛnɛn ma n'o bɛ bɛn janvier kalo tile 16 ma nɛgɛ kaɲɛ 16 wagati stade olympique Malouda Adefi la Oran an ka égliw bɛna jouer an bɛ dugawu de kɛ Mali ka samatasɛgɛw Ala k'u jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛ boli ka na fɛn min ye anw yɛrɛ fɛ yan an ka championnat national mun dalen don musolakaw tɔgɔ la n'a bɛ fɔ a ma ko Ligue 1 féminin an b'a fɔ ale ka tile 4 dolantanw o jaabiw dafali ma an bolo nin wagati in na fɛn min ye Amazon Commune 5 ale ni Isfasi sebaya sɔrɔ ale ka 2-1 o kɔfɛ AS Real ale ye Tigres de Kayi lajɔ ka 8 k'olu la fɛn min ye AS Momo ale fɛnɛ cira Super Lion fɛ 1 kanangolo o kɔfɛ AS Surubaba ale ye sebaya sɔrɔ badenya ka 2-0 fɛn min ye AS Entente ale ni AS Mande ye ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ Mandenkaw tagamara olu ka 9-0 fɛn min ye Centro IFC ale fɛnɛ sebaya sɔrɔ AS Police kan 1 kanangolo n'i ye jɔyɔrɔkow jate minɛ an b'a fɔ poule A la i bɛ Super Lion sɔrɔ yen nɔ bɔko 4 kɔfɛ ale ye sebaya 4 sɔrɔ an b'a fɔ fɛn min ye kuru 12 o b'a bolo AS Real bɛna jɔyɔrɔ 2nan na kuru 10 Centro ale bɛna jɔyɔrɔ 3nan na kuru 6 jɔyɔrɔ 4nan bɛ AS Momo bolo kuru 4 jɔyɔrɔ 5nan bɛ AS Police bolo kuru 0 Tigres ale bɛ poule A datugu kuru 0 bɛ a fɛnɛ bolo o kɔfɛ poule B la fɛn min ye AS Mande ale bɛna jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 12 b'a bolo jɔyɔrɔ 2nan bɛ Espoir bolo kuru 12 jɔyɔrɔ 3nan o bɛ Amazon Commune 5 bolo kuru 6 jɔyɔrɔ 4nan bɛ AS Surubaba bolo kuru 4 fɛn min ye Entente bɛna jɔyɔrɔ 5nan na kuru 1 badenya ale b'a kuncɛ nɔ kuru 0 o bɛ ale bolo
An bɛ to an ka tɔnw ka kunnafoni na nin ye an ka tɔnba dɔ ye ni a bɛ wele ko Stade Malien de Bamako. An b'a fɔ an ka bamaw olu ye entraîneur kura ta, entraîneur mun ni varien don ni a tɔgɔ ye Traoré Siaka ni bɛɛ b'a wele ko Jiji. Ale de bɛna kɛ Stade Malien ka entraîneur kura ye. A yɛrɛ kɔnɔnen don nin tɛnɛndonya na Bamako kɔnɔ yan nɔ. Wa a ka mission bɛna kɛ mun ye o tɛ dɔwɛrɛ Stade Malien ka équipe ka se ka doublé kɛ n'u ye Bamako. Ka kɛ Mali champion ani ka Mali Coupe du Mali ta. An bɛ dugawu kɛ baara ni kɛcogo ɲuman Ala k'a nɔgɔya u ye. An bɔra o kɔnɔna na yani an ka taga nansara la fɛn min ye an ka aigle ka kunnafoni an bɛna an da don o la. Ni an ka aigle ka kunnafoniw jateminɛ an b'a fɔ an ka nin cɛden nin ale bɛ Egypte n'o ye Égyptien ka première division dolantan ye Aliou Dieng. An b'a fɔ nin match nin kɔnɔna na a ye celu sɔrɔ ka don. Wa o celu yɛrɛ kɔfɛ a ka équipe tun bɛ déplacement na ka taga tɔn min fɛ yen nɔ a bɛ fɔ o de ma ko MPP an ka milieu n'o ye an ka cɛden Aliou Dieng a ka celu donna fɛn min ye sanga 72 o bɛnna ka équipe yɛrɛ ka bi filanan ma wa match nin bannen ale yɛrɛ de taara ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye n'a bɛ fɔ a ma ko homme du match. O kɔfɛ nin wagati na Italien ka tɔn bɛ yen tɔn min n'ale tɔgɔ ye AS Roma. AS Roma nin wagati na ale kelen don ka ɲɛ kɛrɛ jɔ anw ka capitaine na n'o ye Amari Traoré n'ale yɛrɛ bɛ ballon tan tɔn na n'o ye kɔfɛma ye. Tɔn mun yɛrɛ tɔgɔ ye Stade Rennais France première division don. An b'a fɔ Amari ale yɛrɛ ka contrat kan ka se ka ban fɛn min mois de juin wagatiw la. Nin wagati na fɛn min ye Jose Mourinho ani a ka AS Roma u kalikan don ko f'u ka Amari ta ka taga n'a y'u fɛ yen. Nin tɛ kunnafoni duman ye an ka camancɛma bɛ yen n'ale bɛ ballon tan tɔn na ni o tɔgɔ ye Wolverhampton. Ale yɛrɛ tɔgɔ ye Abubakar Traoré Feno. An b'a fɔ Feno nin wagati na ale banara camancɛma don a sen banara a ka dege karamɔgɔ n'o o ye Julien Lopetegui ale de bɔra ka kunnafoniw di k'a fɔ a ka dolantana kan ka kalo 2 ɲɔgɔnna kɛ a sen banalen don a tɛna na ye dolantanw kɔnɔna na. Hali bi yɛlɛmaw la fɛn min ye Mamadou Jambu ni an ka denmisɛnnin don n'a bɛ tɔn na nin wagati na n'o ye Red Bull Salzburg ye Autrichikaw fɛ yen. An b'a fɔ ale ka tɔn y'a sen ka tɔn wɛrɛ ma Suisse ni o ye FC Luzerne ye a kan ka taga san 1 dolantan kɛ olu fɛ. Ni ye Mamadou Jambu yɛrɛ lajɛ camancɛma don wa nin wagati na a yɛrɛ si bɛ san 20 ɲɔgɔnna la. Nin fɛnɛ ye kunnafoni duman ye an ka nin dolantana nin kun tununa kosɛbɛ kosɛbɛ nka an y'a kunnafoni sɔrɔ nin wagati na ni o ye Adama Traoré Nɔs an b'a fɔ a seginna ka na a ka entraînement kɛ a ka tɔn fɛ nin dɔgɔkun nin kɔnɔ tɔn yɛrɛ o ye Hull City ye ale ye 2e division tɔn ye Angleterre. An b'a fɔ Adama ale kun banalen don a bɛ wagati jan bɔ o blessure sababuya la o de kun y'a tunu nka nin wagati na a bɛ labɛn labanw na a ka tɔn fɛ a tɛmɛ tuguni an bɛna segin ballon kan. Ka kuncɛ ni an ka jɔkɔlɔsiba ka kunnafoni n'o ye Jigi Jara ye n'ale bɛ Tanzanikaw fɛ yen. An b'a fɔ Jigi ale fɛnɛ ye dɔ fara a ka contrat kan a ka tɔn na n'o ye Young Africa ye Tanzanie a ka contrat yɛrɛ a kan ka ban fo fɛn min ye 2025 wagatiw ye n'o kan ka bɛn san 2025 wagatiw ma. An bɛ an kunda fɛn min ye nansaralatɔnw ka kunnafoniw na ni an donna nansaralatɔnw ka kunnafoni na an b'a fɔ fɔlɔ Faransi la. Faransi olu tun bɛ fɛn min ye u ka tile 17 dolantanw na Monaco ale ye sebaya sɔrɔ Brest ka 1 ni kanangolo Angers Lorient tagamara ale ka 2-1 fɛn min ye Toulouse ale ye Ajaccio ci 2-0 Nantes ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Auxerre ka 1 ni kanangolo kɔfɛ Lyon an b'a fɔ ale tagamara ale cira Clermont fɛ 1 ni kanangolo Lens ale ye sebaya sɔrɔ Paris Saint-Germain ka o banna 3-1 an b'a fɔ ni dolantana an ka cɛden yɛrɛ y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ n'o ye Masa Jɔ Ayidara a jɔyɔrɔ bonyana nin na wa fɛn min ye dɔgɔkun kɔnɔna na dolantana 11 mun taara k'u ɲɔgɔn tɛ Faransi championnat la Masa Jɔ Ayidara a tɔgɔ yɔrɔ o fɛnɛ la fɛn min ye Strasbourg ale ye cira 3 fɛ 2 Lille ale ni RMC dɛsɛra ɲɔgɔnna 1-1 o kɔfɛ Marseille ale ye Montpellier ci 2-1 n'i ye o dolantan ninnu jaabiw lajɛ Rennes ale fɛnɛ ye Nice ci 2-1 olu tɛmɛnen kɔ fɛn min ye jɔyɔrɔ ko ye jɔyɔrɔ fɔlɔ i b'a ye u bɛ Paris Saint-Germain bolo ale ye kuru 44 ye Lens bɛ tugu a la kuru 40 Marseille bɛna jɔyɔrɔ 3nan na kuru 36 Rennes bɛna jɔyɔrɔ 4nan na kuru 34 Monaco bɛna jɔyɔrɔ 5nan na kuru 33 Lorient jɔyɔrɔ 6nan kuru 31 na an ye yen bidolanganaw lajɛ an b'a fɔ fɛn min ye Kylian Mbappé ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la a ye 13 don Neymar bɛ tugu a la jɔyɔrɔ 2nan na 11 Alexandre Lacazette 10 b'ale bolo fɛn min ye Flarin Balogun
ale bɛna fɛn min ye jɔyɔrɔ 4nan ninnu kɔnɔna na an b'a fɔ bi min bɛ ale bolo o ye bi 10 ɲɔgɔnna ye hali bi an bɛ to o kunnafoni kelenw kɔnɔna na ni an bɔra meilleur buteur la an bɛna fɛn min ye meilleur passeur ye an b'a fɔ fɛn min ye Lionel Messi ale ye pasi 10 kɛ ale kɔfɛ Neymar ale fana ye pasi 10 ɲɔgɔnna kɛ o kɔfɛ Jonathan Klose ale ye pasi 7 kɛ a bɛ kuncɛ ni Gallo Enrique ale ye pasi 5 kɛ. Nin wagati na an bɛ taga anglais fɛ yen olu ka Boxing Day o dolantanw fana tun bɛ ka kɛ n'i ye o jate minɛ tile 19 kɔfɛ Brentford ale Liverpool ci 3-1 o kɔfɛ Leicester Fulham ye sebaya sɔrɔ ale ka 1 ni kanangolo fɛn min Arsenal ni Newcastle dɛsɛra ɲɔgɔn na o banna 0-0 Everton Brighton ale ci 4-1 Manchester United ale ye sebaya sɔrɔ Bournemouth ka 7-0 o kɔfɛ fɛn min Southampton ale cira Nottingham Forest fɛ 1 kanangolo Leeds United ale ni West Ham dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 Aston Villa ale ni Wolverhampton o banna 1-1 Crystal Palace an b'a fɔ Tottenham ale ci 4-0 fɛn min ye Chelsea Manchester City o banna 1 kanangolo ka taga Manchester City kanu na yen jɔyɔrɔ fɔlɔ ale bɛ Arsenal bolo kuru 44 jɔyɔrɔ filanan bɛ Manchester City bolo kuru 39 Newcastle bɛna jɔyɔrɔ sabanan na fɛn min ye kuru 35 b'a bolo jɔyɔrɔ 4nan bɛ Manchester United bolo kuru 35 Tottenham bɛna jɔyɔrɔ 5nan na kuru 33 o bɛ ale bolo. yen nɔ teludonna ŋanaw la n'o ye meilleur buteur o ye Alan ye Europe bɛɛ a ɲɔgɔn tɛ yen ale de ye bi 21 don fɛn min Harry Kane bɛ tugu a la bi 15 Ivan Toney ale bɛ tugu a la bi 12 Alexandre Mitrovic bi 11 Rodrigo ale ye bi 10 don fɛn min ye meilleur passeur o ye Kevin De Bruyne ye ale ye pasi 9 kɛ Bukayo Saka ale ye pasi 6 kɛ Christensen fɛn min ye Christian Eriksen pasi 6 Alex Iwobi pasi 5. An taga Espagne kaw fɛ n'an donna Espagne kaw fɛ an b'a fɔ olu ta kun ye tile 15nan dolantanw kɔnɔna na Girona ni Rayo dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 Betis ale ni Athletic Bilbao dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 Atletico ale ni Elche Atletico ye sebaya sɔrɔ ka 2-0 fɛn min ye Getafe ale ye Mallorca ci 2-0 Celta Vigo ale ni Sevilla o banna 1-1 Cadix ale ni Almeria o banna 1-1 fɛn min ye Valladolid Real Madrid ale ci 2-0 FC Barcelone ale ni Espanyol dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 fɛn min ye Real Sociedad ale ye sebaya sɔrɔ Osasuna ka 2-0 Villarreal ale ye Valence ci 2-1 yen jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Barça bolo kuru 38 Real bɛ tugu a la kuru 38 fɛn min Real Sociedad kuru 29 fɛn min ye Atletico ale bɛ kuru 27 la a bɛ kuncɛ min ye Athletic Bilbao jɔyɔrɔ 5 na kuru 25 ye meilleur buteur o ye Robert Lewandowski bi 13 Borjan Iglesias bi 8 Iago Aspas bi 8 Joselu bi 8 bɛ ale fana bolo ani Vida bi 8 o b'olu bolo ye meilleur passeur o ye Mikel Merino pasi 6 fɛn min Antoine Griezmann Ousmane Dembélé pasi 5 b'olu bolo Hugo Guillamon pasi 4 Robert Lewandowski pasi 4 Rodrigo pasi 4 o bɛ o fana bolo ni an ka Europe yalaw an bɛ a kuncɛ fɛn min ye Italikaw fɛ yen nɔ u ka Serie A o journée 16nan kɔnɔna na fɛn min ye Salernitana an b'a fɔ Milan ye ale ci 2-1 Sassuolo Sampdoria sera ale la 2-1 Torino ale ni Hellas Verona dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 Spezia ale ni Atalanta o banna 2-2 AS Roma ale ye Bologne ci 1 kanangolo Lecce ale ye Lazio ci 2-1 fɛn min ye Fiorentina Monza o banna 1-1 Juventus ye sebaya sɔrɔ Cremonese kan 1 kanangolo fɛn min ye Udinese ale ni Empoli dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 Inter ye Napoli ci 1 kanangolo yen jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Napoli bolo kuru 41 jɔyɔrɔ filanan bɛ Milan AC bolo kuru 36 jɔyɔrɔ sabanan bɛ Juventus bolo kuru 34 Inter bɛna jɔyɔrɔ 4nan na kuru 33 Lazio bɛ jɔyɔrɔ 5nan na kuru 30 yen meilleur buteur o bɛ Victor Osimhen bolo 9 fɛn min ye Marko Arnautovic 8 fɛn min ye Mbala Zola 8 ani Ademola Lookman ale ye 7 don meilleur passeur yen o ye Serge Mikhailovic Savic pasi 7
fɛn Gérard Delofo pasi 6 ani Philippe Kostic olu ye pasi 5 kɛ. Voilà, ni ne bɛ anw ka bi farikolo ɲɛnajɛ kuncɛ an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni Ala ma baasi kɛ wagati wɛrɛw an n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn.